de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Folini tawni amudi an filɛbagaw ma yan fo o sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma ni ka sɔrɔ ka hakɛto ɲini aw fɛ wagati o n'a cogoya kama bi ye tarata ye avril kalo tile 25 san 2023 aw minnu bɛ sigili ka bamanankan kunnafoni kɔnɔ wagati sera aw bisimila. Fandamela Mali armée ka wulikajɔ olu bɛ sen na Mopti Nara marala o waati kelen na wulikajɔ kelen o bɛ sen na Menaka yaasa lagana bɛ se ka sabati cogo min na Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o de okumu kɔnɔna na Mali armée wulila n'a ka pankuru ye ni ka sɔrɔ ka taa frappe dɔ kɛ Menaka dugumisɛnnin dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tine Fatimata in angar ale ni TCB Lamane o wulikajɔ ni senfɛ Mali armée dankarikɛ Banbagaciugu la kosɛbɛ karido Mali armée y'a to a ka pankuru kɔnɔna ni ka sɔrɔ ka taa wuli Banbagaciugu ka mobili dɔ la ni ka sɔrɔ ka o jeni kosɛbɛ halisa o wulikajɔ kelen kɔnɔna na Mali armée ye fɛn minnu minɛ Banbagaciugu la o dɔ bɛ tali kɛ mitrailleuse ale den kelen PKM ale kelen marifa AK47 o 2 kungo kɔnɔ marifa o den kelen fo ka taa se marifa AK47 o chargeur 24 ma grenade nale mugujugu ye o den 5 o sera ka minɛ u la ani téléphone 2 fo ka taa se u bolofɛnmisɛnnin caman ma ka bɔ ka da aw ka Mali armée yɛrɛ ni wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banbagaci jɛkulu ma n'o ye EGS État islamique au Grand Sahara Banbagaci kulu don minnu kɔni tɛ musow to wa u tɛ denmisɛnw fana to ni kunnafoni dira Mali armée ka chef d'état-major n'ale yɛrɛ tɔgɔ général de division Oumar Diarra ale ka kunnafoni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ni frappe ninnu kɔfɛ basiki o kɔni seginna ka na dugu kɔfɛlen ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la in angar Shimam ale ni Tine Fatimata kunnafoni wɛrɛ nasira la bi tarata don avril kalo tile 25 san 2023 Gawo Bara Asongo yen dugudenw minnu tɔɔrɔla ni fagalu sufɛ binganu fo ka taa se bugɔliw ma u kɔni bɔra ka kɛnɛ dɔ datugu kɛnɛ min n'ale kɔni bɛ bɔ Gawo ni ka a kunda Niger kan u ka bi faridoyanba in na yaasa k'o kɛ weleweleda ye ka ɲɛsin sigida ale ni mara ɲɛmɔgɔ olu ma hakilina jiginna baara n'a lamini kɔni baganw bɛɛ lajɛlen minɛnen don a bɛ waati jan bɔ wa ko nin ye a tile 2 ye cɛ dɔ ale ni a den olu kɔni bɔnɛna u ni na ka sɔrɔ a tigiw olu kɔni ma dɔn ni waati na baara ale duguladenw kɔni bɛ ka balo ni jɔrɔ ale ni kamanagan caman ni kɔni ye kunnafoni wɛrɛ nasira la an bɛ taga Sevare sibiri tɛmɛnen sɔgɔmada joona fɛ Banbagaciugu kɔni ye mobili dɔ fa mugujugu la ni ka sɔrɔ ka to o exploser Sevare ni attaque in kun ɲɛsin no kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare ale aéroport de Manga an ka finitigilakaw olu kɔni ma u sigi k'u bolo da u sen kan ka Banbagaciugu ka nin walejugu kɔni lajɛ u sera ka dankarikɛ Banbagaciugu wale maa 32 la maa 9 olu kɔni mi sɛgɛsɛgɛli u ka bolo kan kunnafoni dira Mali armée ka chef d'état-major o yɛrɛ fɛ n'o ye général Oumar Diarra ye halisa an bɛ to Sevare ka kɛ ni Sevare attaque in ye jamakulu dɔw kɔni bɔra Bamako ni ka sɔrɔ k'u kunda Mopti kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare u taara ka t'u ɲɛda min ye Banbagaciugu olu ka tiɲɛ nɔ ye nka min ye an ka finitigilakaw ye olu ka wulikajɔ kɔni teliyara yaasa ka a ko dan sira la délégation minnu wulila ka taa Mopti o ye minisiri maa 5
kɛlɛbolo ɲɛma maa 2 furancɛla fanga député bolo o maa 3 ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni farala ɲɔgɔn kan ka tɔ u ɲɛda yɔrɔ kofɔlen kan o kɔfɛ ni maa ninnu kɔni y'u senfɛ ka se centre Somin Soro la ka taa u ɲɛda banbagatɔw kan minnu kɔni jogina attaque in senfɛ ka sɔrɔ ka dɔw don kɛ u ye. Ni bɛ sigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na aw ni ce a ka kulomajɔ la halisa ala ka basigi ani kana o sabati Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen.